Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli. Kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ, Segukaw fɛ yen bi bi in na, min ye ɲɔgɔn tɛ la master ale ni doctorat, aw b'a fɔ min ma ko LMD, min ye u ka ekɔli karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ, ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini, sɛnɛ ɲɛsigibaw, olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo. Kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen, o ye agronomie ye, zootechnie, médecine vétérinaire, ka taa se agrobusiness ma. Min ye DUT, o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen. Licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen. Agrosup ale ko ko kalanninjɛ, o ti foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn. O la sa, u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa mafalenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agrosup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ. Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sannayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ, a fɔ ko Agrisip. O hukumu kɔnɔna na sa, kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na, n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ, Katibugukaw fɛ, IPR IFRA, a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo. U kalekan de sa, sɛnɛ, n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye, o kalanbaaw, o dɔnbaw, o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman, k'olu sigi sen kan. A ye boli joona, a ka taa Sotibakaw fɛ yen, Agrisip, ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni maa min ma se ka yen sɔrɔ. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, Rectorat UPAFA Sotuba ACI, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi. N'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn, k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ dunuya la. Kumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura, o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ. Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunuya Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunuya Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaw ani an lamɛnbaaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Bi ye tarata ye, utukalo ale tile 11 san 2026. Bi sɔgɔmada in na, an bɛ taa Sankaw fɛ yen, san min kari tɛmɛnen ni binkanni kɛra olu kan u ka kan kan. Wolomasiri taw ye kiimɛli min kɛ o la, an na o fɔ aw ye. Maa 50 ɲɔgɔn ko o de tora ko in senfɛ. Camp Dasiri n'o bɛ Bamakɔ Senu, sɔrɔdasiw furakɛlikɛyɔrɔ kura o sigira o kɔnɔna na. Min ye wolomasiri tabaw fana minɛnw dir'u ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye bolimafɛnw ye. Kalanso minnu bɛ sɔrɔdasiw ka gun kan sa, bisi kɔni dira olu ma ani mobili wɛrɛw, u bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min na. Baro kɛlɛtigi ale ni Jean Élisée Daw tun bɛ o ko kurunbonkarili kɛnɛ kan. Kamalennin dɔ ale tora ji la Bafulabɛkaw olu fɛ yen. Nin ye maa filanan ye kalo 2 ani ɲɔgɔn cɛ. Min ye Ntakakaw fana fɛ sa, denmisɛnnin dɔ kɔni dɔ ye mugu ci o la Gawo marabolo kɔnɔna na. Jaba ale sɔngɔ yɛlɛlen don bi, kɛrɛnkɛrɛnnenya Masinakaw fɛ yen. A kɛlen ka Masina bɛɛ lajɛlen dabali ban, sabula olu yɛrɛ bɛ jaba sɛnɛ cogo min, n'a fɔra ko jaba ko gɛlɛyara olu yɛrɛ fɛ yen, u dabali bannen don, nka ɲɛfɔ cogo bɛ sɔrɔ a la. Cybercriminalité kiiriko ta na sira fɛ, n'o o kiiriw nalen don kɛ cour d'appel ka chambre criminelle la, Rose n'o o ye Worokiya Dunbiya ye ani Mohamed Yusuf Bacili, kununko olu tun bɛ bɔgɔ jeninen kan. Nɔminɛli kun ye mun ye? Ni Ala sɔnna a ma, an na an da don o la ka o ɲɛfɔ. APEJ minnu bɛ yen ni olu bɛ baaradege kɛ, olu ka bɔli kɛra tako 13nan, a tɔgɔ dara Sajo Kamara la. Kiiri minisiri ye kiiri baabu minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ, o sɛbɛnw taara di jamanakuntigi ma, ko n'Ala sɔnna a ma, kiiriso kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna na sigi an ka jamana kɔnɔ, min ka baara bɛna jɛ dugukolo ko ale kiiriko ta bɛɛ lajɛlen ma sa. Mara kamabɔli farafinna don ye don min sigi o la sa, o ɲɛnamani kɛra kununko. Ne yɛrɛ ni Falaye, an tun bɛ u cɛla ye Bamakɔ gouvernorat kɔnɔna na. Falaye, ee, an ma tila ja koyi. Ko labɛn an ka jamana kɔnɔ yan, aa, baara b'an bolo dɛ. Sisan fana, u nalen don ni min ye ka taa ja bila minisiriw olu sigilen kɔfɛ, u k'a dabila. Minnu bɛ k'a kɛ, baara tɛ dɛ, baara tɛ bi, baara tɛ sini. A bɛ fɛn fɔlɔ min tiɲɛ, o ye jatalaw yɛrɛ ka ja ye fɔlɔ, sabula yelen fila de bɛ ɲɔgɔn kunbɛn, o bɛ kɛ jafin de ye. An kɔni y'a ye ka bɔ premier ministre ka san 5 la, u y'a kɛ yen, u y'a kɛ kununko fana. An ɲɛ b'a la, u bɛ k'a don don fɛnw na. U ka sabali, u ka fɛɛrɛ wɛrɛw ɲini min na baara bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo. Bɛɛ n'i ka baara don. Ninnu fɛn ninnu filɛ, ninnu bɛ kɛ kuma dɔ la ka fɛnw yira maaw la, a bɛ tila ka faga, nka k'a mɛnɛ kudayi mɔgɔw sigilen kɔfɛ, baara tɛ. O fana ka tɛmɛ ka bɔ yen, Fala, an ye ko caman la kɔlɔsi kununko labɛnw cogoya la. Halisa an ka maaw ka wuli k'u jɔ koyi. N'u ma kalan yɛrɛ de ka anw kunna labɛnko la, a ka gɛlɛn dɛ. Wa fɛn kelen min bɛ hali bi n'an ma ɲɛ sɔrɔ o la, o ye sɔnko ye. E ko ne Abu Jite b'a la, sɔn ɲuman b'an yɛrɛ bolo yan bi tuguni. Aa, ale kelen pe dɔrɔn de bɛ se jamajɛ yɛrɛ sɔn dilanni na dɛ. Nin ye an donkan ye sɔgɔma in na. Bɛɛ lajɛlen folen don. Falaye ko dununkan o balakan o dunankɛ tulo bɛ kolonkanakan de la. N bɛ tilen k'a f'i ɲɛna yan n ko n'i ye sɛnogo ye foroba barama kɔnɔ Falaye, denmisɛnw kelen niyɔrɔ t'o ye tuguni. Mali jamana, Ala y'an sɔn, walahi an ka maakɔrɔw u ye ko dɔn ka ko kɔrɔ dɔn Falaye, k'an ka jamana labɛn yaasa cogoya min na sigi bɛ se ka nɔgɔya an bolo, an ka taabolo bɛ se ka nɔgɔya an bolo, an ka maaninfinya kɛcogo n'an ka kow kɛcogo n'an ka danbew ani siya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Falaye. Nin bɛɛ ye kalansen ye. Bi sɔgɔma in na, an bɛ kelen pe ta, n'o ye ka jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ, n'aw yɛrɛ b'a fɔ a ma nansarakan na ko plat commun. Falaye, bi bi in na, ko a bɛ ka tunu an ka dugubaw kɔnɔ. Min ye nin fɛɛrɛ in ye, ale sigira sen kan cogo di Falaye? N bɛ min ye fɔ an lamɛnbaaw ye, fɛn dɔw bɛ yen, u k'u kɔlɔsi o la kosɛbɛ Falaye. Tɛgɛkoji, aa, tɛgɛkoji ye koba ye dɛ. Ni maa min kɔni lɔgɔma binna tɛgɛkoji kɔnɔ Falaye, Ala y'o kaso kelen daga i ye han. Wa n'aw ye dumuni kɛ fana, tɛgɛkoji ka wori ka taa don aw ka tasa jukɔrɔ Falaye, aw bɛɛ b'o gɛrɛgɛrɛ ta dɛ. Olu fɛnw kɔni, an ka laadaw la, olu bɛ yen. Jamajɛ dumuni min filɛ nin ye, kunfɛ ko tɛ. Fɔlɔ, an ka maaw tulo b'an na Falaye, dutigi de tun bɛ na bɔ, dutigi de tun bɛ to sarada, wa dutigi de tun bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ. Tɛgɛkoji bɛ daminɛ dutigi la ka taa laban du lagare la Falaye. Ma ɲinɛ, ma fili fiyewu, anw yɛrɛ ncinin, o tɛgɛkoji kelen, anw bɛ tila k'o min Falaye. Nka bi, Ala k'i ci i ka dɔ ka tɛgɛkoji min, su m'i kɔ lahara. Bi, munna kelenna dumuni bɛ ka san sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ, jamajɛ dumuni bɛ ka dɔgɔya Falaye? A fɔlɔ, kelenna dumuni, jamala dumuni, nin bɛɛ lajɛlen n'a kɔrɔ don anw ka tabiya n'an ka taabolow la. Min ye Mali jamana kɔni kɔnɔna na, ka fara ɲɔgɔn kan ka dumuni kɛ, a fɔlɔ kɔrɔ ye mun ye? An ye kelen ye, an tiw ye kelen ye, an hinɛw bɛ don ɲɔgɔn na, an ka ŋɔɲɛw bɛ kun ɲɔgɔn na. Wa ko bɛ ko la, an tɛ sɔn k'o ta k'o ɲɛsin ɲɔgɔn ma tant que an bolo bɛ minɛn kelen kɔnɔ. Mun na bi Bamakɔ kɔnɔna na bi Falaye, nin ko in bɛ ka segin kɔ, a tɛ ka lafasa? Sabula mun na tile kɔnɔ, maa caman bɛ yen, olu tɛ u ka du yɛrɛ ye, kuma tɛ k'a fɔ ko ka tilelafana dun ɲɔgɔn fɛ, surafana kɛrɛfɛ tɛ, min ye wulalafana kɔni kɛrɛfɛ tɛ, ka taa fara daraka kan. Baarakɛyɔrɔw la, an bɛɛ lajɛlen bɛ taa dumuni san zanni gele n ta kɛ n kun, ne pereselen don, ne taatɔ don. O y'a to bi maaw tɛ se ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mun fana nana n'a gɛlɛya ye? Baarakɛyɔrɔ ni so ka jan ɲɔgɔn na, maaw ka ciw ka ca. Min ye kow ye, olu fana yɛlɛmana. Bi bi in na, ka jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ, o kɔni bɔra yen pewu. Asɛtini de b'an bɛɛ bolo. Hali ni foroba dumuni nana baarakɛyɔrɔ dɔ la Falaye, maaw ka dɔgɔ minnu bɛ jɛ k'u bolo don minɛn kelen kɔnɔ. Kɔrɔ min bɛ a la, o ye ka ɲɔgɔn minɛ, ka kala ɲɔgɔn fɛ, ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka ko to ɲɔgɔn ta la, ka basigi ni lafiya ale ni garisɛgɛ sanuman k'o di aw ma. Bi, mun nalen n'o ye? Waati yɛlɛma, diɲɛ yɛlɛma ani maaninfinw yɛrɛ ka ko kɛcogo. Tubabuya nana don an senkɔrɔ, an tɛ kɛ maa ye, an tɛ ka k'an yɛrɛ fana ye. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tuguni, min ye maa caman ye, olu ye gwaw fara, denbayaw cira, duw cira, kabilaba minnu tun bɛ yen, n'i tun bɛ taa sɔrɔ fɔlɔ daraka bɛ sigi, tilelafana bɛ sigi, surafana bɛ sigi Falaye, o dɔgɔyara yɔrɔ caman na. Maa kelen minnu b'a kɛ bi, o ye marakaw ye. A sinsinnen don du minnu kɔnɔ, o ye togodala duw ye. Bamakɔ duguba kɔnɔ yan, k'a dɔn k'a fɔ ko min ye ka jɛ ka dumuni kɛ, ko kɔrɔ b'a la, nafa b'a la, kalanso don, o bɛɛ lajɛlen dɔnnen tɛ bi. Sabula ni dutigi kun sigira Falaye, ale de bɛ du sanfɛminɛnw kini, dumuni sanfɛminɛnw, a kan ka kɛ cogo min, ale de b'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen n'i ta. N bɛ misali ta sɛ ma, sɛ tilacogo, sɛ kɔ, sɛ sen, sɛ kunkolo, nin bɛɛ lajɛlen n'a tigi de kun don dumunikɛyɔrɔ la Falaye, wa dutigi de b'o sarada. Bi, du yɛrɛ tɛ yen, kuma tɛ dutigiw ma, du yɛrɛ cilen don. Min ye an ka kabila caman ye, an ka sigida caman ye, an ka marabolo caman ye, an ka duguba caman ye, maa minnu bɛ bi, n'olu bɛ jɛ ka dumuni kɛ, o ka dɔgɔ kosɛbɛ. Sabula a ma kalan, a ma ɲɛfɔ maaw ye, fɛn ma f'u ɲɛna u bɛ se ka min faamuya. Diɲɛ yɛlɛma ale ni bɔlɔlɔ siraw bilama, o ye an ka nin dumunikɛ in tiɲɛ. Ko n'i b'a fɛ ka foroba dumuni ye Falaye, ko fo n'a kɛra selidonyaw ye dɛ. Selidon, maaw caman bɛ t'u ka dubaw la, u bɛ jɛ ka foroba dumuni kɛ. N'i b'a fɛ ka foroba dumuni ye Falaye, maa minnu bɛ, n'olu bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ, olu ka teli ka foroba dumuni kɛ chantier la, baarakɛyɔrɔ dɔw la. Maa dɔw bɛ yen, olu kɔni fɛ yen, san kalo 12 foroba dumuni bɛ yen. Nka n'i y'a ye yɔrɔ yɔrɔ k'a sinsinnen, a jateminɛ, i bɛ min ye, o ye basigi ni lafiya ni ɲɔgɔn faamu ye. Fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ ka teli ka gɛlɛ ka gɛlɛ ka don olu kɔnɔna na. Nka asɛtini b'an bolo yɔrɔ min Falayi, don o don an tɛ min dɔn, k'i jɔ ka dumuni kɛ Falayi, i bɛ k'i yɛrɛ de i yɛrɛ de i yɛrɛ de yira diɲɛ na. Jɔ ka dumuni kɛ, ni maa min b'a dɔn, i b'a dabila. Fɛn caman bɛ yen, dumuni tɛ sɔn a ma Falayi. Suman yɛrɛ ko k'ale bonya de wa. Nin bɛɛ lajɛlen tununnen don an na. Yaasa ka se ka ninnu sigi sen kan, danbe kɔlɔsibaw, olu ka danbe bulonw, olu bɛna fɛɛrɛw sigi an ka segin an ka kɔrɔlenw ma Falayi. Mali siya bɛɛ n'a taabolo don, Mali siya bɛɛ n'a ka ko kɛcogo don. Tɛgɛkoji sigicogo, dumuni sigicogo, musow nacogo, musow niyɔrɔ dicogo ma, min ye denmisɛnninw ka kalansen ni fɛn minnu tun bɛ k'a la, ko nin bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔ, an k'a dɔn k'a fɔ k'an t'an kun fɛ Falayi. Anw ka jamana, fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔ, nka an yɛrɛ de faman'u ma, an yɛrɛ de y'u bila, u y'an bila fana. N'i ye anw ka jamana ta k'a lajɛ, tellement an ka jamana sigicogo n'an ka du n'an ka kabilaw sigicogo kun ɲɛnen don Falayi, fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ kun ka gɛlɛ ka na kosɛbɛ. Dutigi bɛ yen, a denw bɛ yen, a mɔdenw bɛ yen, a tulomasamaw bɛ yen, tulon samanen don ani maa minnu cɛ, olu bɛ yen Falayi. Fa tɛ se ka dɔ fɔ a fa, a den tɛ se ka dɔ fɔ a fa ye, nka a mɔden bɛ se ka o ci ka bɔ a da. Sinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ, sinaya tun bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ Falayi, min ye sinankunya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ, kalimɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ, buranw ni ɲɔgɔn cɛ, sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, hali baganw. Anw ka jamana sigi la, nin bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka ta ka don an ka maninfinya kɛcogo la, yaasa k'a yira k'a fɔ ko danbe bɛ yen Falayi. Suman dɔw bɛ yen, balo dɔw bɛ yen, bagan dɔw bɛ yen, maaninfin dɔw to olu dun. Ka da kun jumɛn kan? A n'a kɔrɔw de bɛ ɲɔgɔn na. N'i y'a kɔrɔwɔ, i b'a ta i ningini kan, sabula fɛn bɛ fɛn na, o y'i ka tana de ye. Maaninfin o maaninfin, ni tana t'i la Falayi, i sujugu bɛ taa lahara. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Wolomasiri tabaw ka dagatigi, n'o ye Elize Jean Daw ye, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, nin kalo in tile 9, n'o kɛra kari tɛmɛnen ma, nɛgɛ kanɲɛ 5 waati, banbaanci jɛkulu minnu kɔkɔrɔma donnen don JNIM ni FLA fɛ, olu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw dagayɔrɔ ma, n'a bɛ fɔ o ma ko 23e régiment d'infanterie Sankaw fɛ yen. Jugu nana ni minɛnw ye Falayi, mitrailleuse girimanw bɛ a la, drone kamikaze ale ni drone minnu bɛ yen n'olu yɛrɛkɛlen ka teli, mobili blindéw, olu fana tun bɛ u bolo. O yɛrɛ kelen y'a to sa, u sera ka kogo fan dɔ kari ka n'u yɛrɛ sɔrɔ camp in, kanba in kɔnɔna na. Min ye 23e régiment d'infanterie maaw ye, El Umurani n'a ka denmisɛn n'a ka maaw, u ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka wuli ka binkanni k'ale kunbɛn. N'o y'a sɔrɔ jɛkulu marifatigiw tun ye u daga yɔrɔ kɛ u donfan ye. Min ye kɛlɛkɛcɛ ninnu ye, olu y'u ta fa falen kɛlɛ kun fɔlɔw la sa. Yan'u ka don, o y'a sɔrɔ mugukan ganna, nka mugukan nana da tuma min, maa ninnu sera k'u yɛrɛ sɔrɔ camp in ale cɛmancɛ la. Wolomasiri tabaw ka dagatigi y'a jira sa ko kɛlɛ kɔni bɛ taa suma tuma min, maa 50, n'o ye su ye, u ye olu ye. Maa joginnen dɔw, banbaanciwalekɛbaaw ye duuru don fiɲɛ na n'olu ye, u taatɔ ka boli ka taa. Wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, Jean Elize Daw ko ko banbaanciwale juguwalekɛbaaw kɔni senfa ka taa yɔrɔ o yɔrɔ, u y'u nɔbɔ ka taa u nɔfɛ yaasa ka se ka dankari u ka wulikajɔ in na. Jean Élisée Dao ko sa ko an ka wolomasiri taba minnu binna nin kɛnɛ kan, ko ka taasibila k'u ye, ko Ala k'u dayɔrɔ sumaya, u ka denbayaw ani u ka kabilaw, ko k'a fɔ olu ɲɛna sa k'u den minnu tora nin ko in na, ko Ala ka lahara sɔn suma u ye. Minnu bɛ yen n'olu joginnen don sa, ko ka dugawu kɛ olu ye fura kɔrɔ, ko Ala ka o fin joona. Kɛlɛkɛcɛw sankaw fɛ yen, n'o ye 23e régiment maaw ye, ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don, min ye wolomasiri tabaw bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Jean Élisée Dao a ka bataki kɔnɔ kuma ye nin ye kununko. Min ye minisiri bɛ minisiri bɛ wolomasiri taba ka minisiri ka nagakɔrɔla la Falaye, n'o ye Umaru Baru Jara, général de division, ale ni Jean Élisée Dao, u nana kan dasiri o kɔnɔna na, n'o filɛ nin Bamakɔ pankurunjigin na, MINUSMA sigiyɔrɔ kɔrɔ Falaye yen kɛnɛ kan sa. Ni maa kofɔlen fila, u ye dɔgɔtɔrɔso dɔ kurunbonkari, dɔgɔtɔrɔso min n'u b'a wele ko hôpital militaire rôle 2, rôle 2 Falaye. Ale kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen no bɛnnen don sa dɔgɔtɔrɔw min ye sɔrɔdasiw ye minnu mana jogin kɛlɛdaga la, ka se ka olu furakɛ. Yɔrɔ in sa, so fila b'a kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen ye furakɛli yɔrɔ ye, ni ye opération yɔrɔw ye, ka se ka o sigi sen kan. Minɛnw fana dir'u ma sa, minɛn ɲɛnamaw min bɛ se ka banabaatɔ ninnu kunbɛn joona. N'o y'a sɔrɔ ni ɲɔgɔnna kurunbonkarila Sewarekaw fɛ yen, filanan o nana fara a kan. Waleya in fana senfɛ sa, u ye minɛn di, minɛn minnu n'o ye bolimafɛnw ye, kalanso minnu sigilen don wolomasiri tabaw ka gun kan an ka jamana kɔnɔ, bataillon d'intervention rapide, n'o ye BIR ye, ka dɔ di olu ma. Nin bɛɛ lajɛlen kɛra kununko kan dasiri ale kɔnɔna na. Jean Élisée Dao a ka kuma na, a ko nin bɛna na dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan. Min ye dɔgɔtɔrɔso in ye, ale min filɛ nin ye, a bɛna fara dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw kan, min ye dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw fana bɛna fara a kan, sabula dɔgɔtɔrɔsoba min filɛ nin ye Senukaw fɛ yen, o baaraw bɛ senna, o kurunbonkarili labɛnw bɛ ka labɛn. Min ye Sewarekaw fana fɛ yen ani Gawokaw fɛ yen, kura dɔ kan ka taa sigi sen kan fana, yaasa wolomasiri tabaw u tali ba la, u bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na. Jean Élisée Dao ko sa ko minɛn minɛcogo, a b'o ɲuman de ɲini kɛlɛkɛcɛw fɛ, baara kɛcogo ɲuman. Min ye baro kɛlɛtigi ye, ale ko ko nin kɔni ye diyagoya ye, sabula min ye jamanakuntigi ye, ne ale yɛrɛ wolomasiri tabaw ka minisiri ye nin waati in na, k'a ka laɲini ye nin de ye: minɛnw ka di, baara ka se ka kɛ ka ɲɛ. Min ye jaabi ɲuman ye, o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na, bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko bi ko armée a mago bɛ fɛn minnu na, a la kunbabaw bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔlen don u bolo. Ka kɛɲɛ ni kununko kan dasiri kɔnɔna na, baabu minnu kɛra, o de tun ye nin ye. Kiiri bunakun kan, an bɛna cour d'appel ale kɔnɔna na, ale ka chambre criminelle, kununko n'o tun ye utikalo tile 10 ye, Mohamed Yusuf Bacili ale ni Worokiya Dunbiya, n'u b'a wele ko Rose Poivron, olu kun welelen don ka na bɔgɔ jeninen kan. Min ye ni maa kofɔlen ninnu ye, u bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kan. Chambre criminelle yɛrɛ cour a kiiritigɛyɔrɔ minɛna ka fa tewu i ko dakɔnɔɲin Ras Bath lafasabaw n'a kanubaw a n'a senkɔrɔmadonbaw la. Rose ale yɛrɛ tun bɛ fini finman na Falaye. A nana sabula ale bɛ Bolekaw fɛ yen. U y'ale dugudɛgɛ ni polisi sɔrɔdasimuso dɔ ye, o ka na ni ale ye. Kiiri nana daminɛ sa, a yirala sa k'a fɔ ko min ye ni maa kofɔlen fila ninnu ye sa, k'u kɔni jɛra ka waleya kɛ, waleya min bɛ dan sigi fanga yɛrɛ la, mara kɛcogo ale ni an ka marabolo kɛcogo ka tɛmɛ bɔlɔlɔ sira fɛ, n'a bɛ fɔ o ma sa ko TIC. Maa jalakilen fila bɛɛ lajɛlen welela sa k'u ɲininka kelen kelen. Ras Bath ale min jatelen don i n'a fɔ ko ko in yɛrɛ kunba bɛ maa min kan Falaye, ale yɛrɛ kumana koyi. A ko ale dabali banna, ale maaw taara pawu, sabula kuma min filɛ ka fɔ nin ye yan bi, nin ye ale dabali banko ye. A ko min ye nin ko in ye, ale yɛrɛ ma min faamuya a la sa, n'a bɛ sinsin o kan kosɛbɛ, o de ye k'a fɔ daluya jɛlen foyi tɛ yen k'a fɔ ko ale ni maa jɛra ko ka waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin jamana ma. Min ye Rose Poivron ye, a ko ko ale tun t'o dɔn koyi, a y'o ye de k'a fɔ mɔgɔ cɛsirilen don, a y'a wele ka na ka na a ka émission kɛ, ko nɔn tɛ k'a fɔ ko politikimɔgɔ don, ko min ye ko maa dɔnnen don, ko ale t'o dɔn. Min ye kiiri ɲɛkɔrɔ, Ras Bath ale yɛrɛ ni Rose ye jɛmukan min sigi sen kan Falaye, u y'o dɔɔnin k'a la, maaw ka se ka o lamɛn yanni ɲininkali busamisɛnw o ka daminɛ procureur ale fɛ. A ko ko Rose ale y'a dɔn k'a fɔ maa min don, a cɛsirilen don, fasodenw ka ko olu ka di a ye. Ras Bath kuma ninnu bɛɛ lajɛlen sinsinna min kan sa, o ye kuma kun fɔlɔ, o ye ja u ye vidéo min k'a la, n'o bɛ tali kɛ ani Rose ka fɛn na, ɲininkali fanba a kɛra o la. Min ye Ras Bath ye, a y'a jira sa k'a fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni sunkalo tɔ tolen tile dɔgɔkun 3 ye, ko ale ye nin jɛmukan in kɛ ko yaasa a ka fasoden ɲuman na, a ka faso kanu hukumu kɔnɔna na, ɲɛmaaw ka olu hakilila sɔmi k'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ ka nalen. Ko nɔn tɛ ko k'a fɔ ko lawulinkama don, ko ale ye katikɛla de ta ka ɲɛsin jamana ma, ko ale m'o kɛ. Waleya filanan min tun bɛ Falaye ni Ras Bath nɔ minɛnen don ko fana na, o ye Sumelu Bube Mayiga ka saya ko kuma ye. Ras Bath y'a jira k'a fɔ ko a y'o kuma in fɔ koyi, ko ale y'o fɔ sabula Sumelu Bube Mayiga ka tɔn maaw u ye ale wele ka t'u ka jɛrɛba kɛnɛ kan. Jɛrɛ in kɛnɛ kan sa, ale kɔni ye kuma in fɔ, nka min y'ale dabali ban, ale Ras Bath dabali ban, n'ale de ko ko kɛlen k'a dabali ban bi, o de ye k'a fɔ sa ale kun nɔ minɛna o ko in na, o kiiri kun kɛra k'o ban pewu fo ka o jaabiw bɔ, ko mun bɛna n'o o ye yan bi, ko ko in de ye ale yɛrɛ dabali ban kiiriko la an ka jamana kɔnɔ. Falaye, min ye ko in lakurakurayali ye sa, k'a yɛlɛma k'a jira k'a fɔ ko a ye dankari fanga la, a ye dankari fanga baarakɛlaw la, ko o de kɔni kɛlen don k'ale Ras Bath dabali ban pewu, ko wa ko daluya foyi tɛ yen min bɛ se k'ale nɔ minɛ. Ale ye kunnafonidila ye, a ka jɛmukan Grand Dossier, a bɛ baabuw ta ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na. Wa o y'a ɲininka fana k'a fɔ ko daluya jumɛn b'a bolo, ko yalama min ye Bube ka dɔgɔtɔrɔ sɛbɛn de b'a jira k'a fɔ ko o don wa? A ko ko ale ka hakili la, min ye Bube ka dɔgɔtɔrɔ sɛbɛn bɛ o b'a la. Bube muso fana tun ye welewelemada kɛ, a ka soladonbaw tun ye welewelemada kɛ a bɛ se ka bɔ cogo min na ka taa kɔ kan, k'o de ye ale ka daluya ye nin ko in na. Min ye Rose Poivron ye, ale fana welela k'a ɲininka Falaye, min ye nin ko in ye, k'a ka ɲɛfɔli kɛ u ye. Olu ma foyi faamuya a ka kow la. A ko ko ale tɛ maa ye maa min dogolen don dɛ, ale ye jagokɛla de ye, ale b'a dɔn k'a fɔ sugu kɔnɔna bɛ cogo min, ka kuma k'i hakilina fɔ ale bolo man ka kɛ kojugu ye. Baabu kɔni kɛra ten. Min ye procureur ye, ale ka ɲininkali busamisɛnw cayara. Kiiri tigilamaw Falaye, u y'u bɛɛ lajɛlen lamɛn sɔgɔmada in na. A na kurakuraya yaasa ka se ka soladonbaw, n'o ye Ras Bath ka soladonbaw ye, k'olu lamɛn. An b'a fɔ nin yɔrɔ in na, Mohamed Ali Bacili, n'o ye Ras Bath fa ye, ale yɛrɛ bɛ soladon jɛkulu la ye bi sɔgɔma in na tuguni. Kiiri min nana daminɛ kurakura ye yanni a kuncɛli ko olu ka sigi sen kelen kan. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne-kaw fɛ yen. Falaye, Fajala Fofana, ale de kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne-kaw fɛ yen. Ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ. Falaye, a wasara, a ka maaw taara, u wasara. O kɔfɛ sa, a y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten, f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a ye Dunia Travel maaw wele, u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye, walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la, yaasa aw ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne-kaw fɛ yen, an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An bɛ taa Kalabankɔrɔkaw fɛ yen. Kalabankɔrɔ polisiso o ɲɛmaa bɛ maa bolo, commissaire principal de police Yɔrɔ Jakite, ka da an kan, o ye Mori Di Jara ye. Olu ye nin kalo in tile 4 ka taa sa tile 7 ma, siganama naani minnu sen donnen don binkanniw la, wari biye yɛlɛmaw ale ni faux billets, ka taa se mɔgɔ ka butigi dakarili ma ni marifa ye, o waleya cɛjugu, u y'olu maa naani o minɛ sigana hukumu kɔnɔna na, sabula u ka kiiri ma kɛ fɔlɔ. Min ye utukalo tile 4 ye, Ɲamakɔrɔ Kurani, min ye brigade maaw ye, olu ka wulikajɔ ni cɛsiri senfɛ, u ye maa dɔ minɛ sa, o bugunnatigɛ o ye NI ye. Ale kɔni si bɛ san 45 la. Ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa, a taara sɔrɔ sa billet kɔni, n'o o ye wari kuntan ye, wari min n'o ye faux billet ye, o 200, 2000 ta, o camanba de yera ale bolo. Ɲininkali kɛlen sugu la yen sa, k'a kun nana ko ka na wari in don, a bɛ se ka don sugu kɔnɔna na cogo min na, ka don maaw ka jago ko hukumu kɔnɔna na. Utukalo tile 7 su, Kalabankɔrɔkaw fɛ yen, Kulubilennin na fana, min ye wulikajɔ senfɛ, n'o ye Kalabankɔrɔ polisiso ka wulikajɔ senfɛ, u tɛgɛ dara maa wɛrɛ fana kan, maa min n'o tun ye siganamaa ye, DK, ale bɛ san 26 la. Maa kofɔlen sa ko ale kɔni sen yera binkanni la ni marifa ye ka ɲɛsin moto takisitigi dɔ ma ani a ka client dɔ. N'a ye a kɛlen don ka muso min ta ko kɔni k'olu ye degun sɔrɔ ka bɔ min ye DK yɔrɔ se taalen kɛ DK ka so sa a yera k'a fɔ ko min ye bese ye bese bɛ a bolo fugulan b'a bolo n'o o ye sɔrɔdasi fugulan ye ka taa se minɛnw ma sa n'o u b'a fɔ ko outil caisse gilet n'o ye sɔrɔdasiw ka gilet o fana b'a bolo maɲɔgɔlɔn caman b'a bolo a bɛ se ka bayɛlɛmaliw kɛ ni min ye téléphone portable olu fana taara ye DK ka so o dugusajɛ polisiw ka wulikajɔ n'u ka sɛgɛsɛgɛli fana senfɛ butigi dɔ da karila Kalabankɔrɔ Sikɔrɔ olu maaw kun nana ka na damakasi kɛ brigade maaw ye wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa sigana taara bɔ maa fila kan n'o ye MT ye san 19 ani MS san 16 olu bɛɛ lajɛlen k'olu ye binkannikɛlaw ye ka ɲɛsin butigiw ma k'u da kari ka mugu ci fan 14 fɛ ni maa naani polisilakaw ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u y'u bila ka taa kiiri tigilamaaw fɛ yen olu k'u ka sɛgɛsɛgɛli tɔ a lataa ɲɛ min ye Yɔrɔ Jakite ani Kalabankɔrɔ polisi brigade ma ko ka u bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ la contrôleur général de police Yusu Kone ale ka yamaruya kɔnɔna na nin baara ninnu bɛ ka kɛ bi n'o ye polisi directeur ba ye ka kɛ ni minisiri Dawudu ale ka dɛmɛw ye min ye Kalabankɔrɔ polisiso ye sa ko ka cɛdenw fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na wa u b'a ɲini sa dugudenw fɛ n'u mago kɔni bɛ fɛn o fɛn na degunko la sa n'u ye o ye polisiw ka nɛgɛjuru sira 101 101 a bɛ se ka weleli kɛ san kalo 12 ni degun bɛ aw kan polisi bɛɛ lajɛlen bɛ se ka aw jaabi min ye sɛbɛn in ale fasirila maa min fɛ sa o ye Berete ye polisi direction générale olu ka kunnafonidi o ɲɛmaaya bɛ ale bolo nin waati in na jamanakuntigi kununko min ye kiiri baaraba minnu kɛra kiiri kɔnɔna na n'o ye forum national de la justice ye ale sɛbɛn kuncɛli sɛbɛnw u taar'olu bɛɛ lajɛlen di jamanakuntigi ma kununko kuluba faama sigiyɔrɔ la minisiri Mamudu Kasoge ale n'a ka cɛdenw olu fara ɲɔgɔn kan laɲini 218 o de bɛ sɛbɛn in kɔnɔna na sɛbɛn in kan ka to sa min ye sariyako ta nasira la yɛlɛmabaw ka don min ye fɛɛrɛw ka sigi min ye sariyaso kura olu baaraw ka se ka wuli ka jɔ bɛ se ka lawaleya cogo min na ni laɲini minnu filɛ nin ye Mamudu Kasoge ko n'u kɔni sera ka sigi sen kan an bɛ ka fɛn caman ɲini sariyako la bi k'o bɛna fisaya bɔlɔlɔ siraw kan o sira wɛrɛw fɛ o dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛw k'a bɛɛ lajɛlen bɛna na sinsin k'i sigilen to min ye nɔminɛli sɛbɛn ani nɔminɛli dafa sɛbɛnw n'o o ye code pénal ni code procédure pénale ye k'i sinsinnen to o kan min ye sariya yɛrɛ bolo kɔnɔna na sa ka taa wari sara k'o kɛ min ye bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye digitalisation ye o fana bɛna na kɛ kɔmasegin o fana bɛna na ɲini min ye kiiri tigilamaaw fɛ yaasa u ka se ka u ɲɛfɔ Mamudu Kasoge ko o yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sa kiiriso kuraw bɛna na sigi kuruso min yɛrɛ n'o baaraw bɛ senna bi n'o kan ka sigi sen kan joona o bɛna tali kɛ dugukoloko kiiriw la k'o bɔ kiiritigɛlaw bɛɛ lajɛlen bolo ka na o kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen fana kiiriso sigi sen kan sabula a yira k'a fɔ ko n'i taara kiiritigɛyɔrɔ la kɛmɛ kɛmɛ sarada la fala ye 70 ye dugukoloko ye a bɛ kiiri baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ kiirikɛlaw bolo o la sa k'o kiiriso bɛna na sigi minisiri Mamudu Kasoge a ko ko a bɛ jamanakuntigi fo ni faamuyaliko ɲuman na ni sɛbɛn minɛli la yaasa ka se ka lawaleya joona an ka jamana kɔnɔ premier ministre ale tun y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kununko ka taa CICB la APEJ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa baaradege kɛ o tako 15nan maa olu ka bɔli o kɛra min ye denmisɛnnin 2050 ye minnu ye kalan kɛ ka kalan kuncɛ pewu olu kɔni ye kalikasiyɛn kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa olu de bɛna don min ye jɛkulu ye sa a tɔgɔ dara maa min na o ye Sajo Kamara ye ministre général d'armée Sajo Kamara ala y'ale min ka kalifa minɛ a la avril kalo tile 25 san 2026 nin sifin minnu talen filɛ nin ye sa olu bɛ nana baaradege baaraw de kɛ baarakɛyɔrɔw la yaasa ka se ka min ye yɔrɔ minnu sugandilen don ko hukumu kɔnɔna jamana ɲɛmaaw bolo o baarakɛyɔrɔw u y'olu fana kɛrɛnkɛrɛn k'olu fɔ APEJ baaradegela ninnu fala ye bolola baarakɛlaw olu ka sobaw bɛ taa yen sɛnɛkɛlaw ka sobaw bɛ taa yen juraw ka soba n'o ye chambre de commerce bɛ taa yen bolola baarakɛlaw ka jɛkuluba min sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'o y'u ka fédération ye u bɛna dɔw di olu ma min ye assemblée permanente des chambres de métiers n'o ye Mɔnkɔrɔ ka maaw ye Madu Mɔnkɔrɔ ka maaw ye u bɛna dɔ di olu fana ma minisiri n'o ye Umu Sali Sɛki ye a y'a jira sa k'a fɔ ko kɛmɛ kɛmɛ sarada la sa 73 maa minnu filɛ nin n'olu bɛna na baaradege kɛ k'olu caman kɔni ye baara sɔrɔ a ko ko 90 fo ka taa se 70 ma tuguni ko olu maaw fana bɛ yen bi minnu kɔni kɛlen don sa kɛ maa ɲɛnamaw ye nin ko in na premier ministre ale y'a jira ko ŋaniya ye kelen ye wulikajɔ ni cɛsiri yaasa malidenw bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na k'o baaraw de bɛ sen na sɔrɔko ta nasira fɛ yakubaliko ta nasira fɛ ani faamuyaliko ta nasira fɛ stagiaire ninnu fala ye ko u minnu bɔlen filɛ n'olu tɔgɔ dalen don Sajo Kamara la k'u k'a dɔn k'a fɔ ko u tɔgɔ dalen don maa min na k'o y'a ni di fo ka taa se a ka diɲɛnabɔ laban ma u ka kɛ o misali ɲuman ye yaasa u bɛ se ka faso fana nafa cogo min na ka baara kɛ ka ɲɛ. Premier ministre y'a jira sa k'a fɔ ko ninnu kɔfɛ, ko min ye dɔwɛrɛw bɛna na bɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka baaraw kan ka sigi sira minnu fɛ, olu fana bɛ sen na. Minisiri min bɛ baara ni baaradege hukumu ale kɔnɔna na, an bɛ to premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la Falayi. Kanadakaw ka chargé d'affaires min tun bɛ an fɛ yan, n'ale nana kalo 10 kɛ, n'o ye Lee Ann Herman ye, ale ka baaraw banna Mali kɔnɔ. Baara kuncɛ la sa, a taara kan bɛɛ da premier ministre ye ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin Mali jamana ma. A ko a nisɔndiyalen don kosɛbɛ kalo 10 in kɔnɔna na, ale ye baara min ye. Musolakaw k'an ka dɛmɛ an ka jamana kɔnɔ, sifinw k'an ka dɛmɛ kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali, ale ye jamana min ye, tiɲɛ don, sɛbɛnni jamana tɛ, kuma jamana don, ba kan ka don jamana ale taabolo n'a tabiyaw la. K'olu ni Mali ka bolodiɲɔgɔnmaw kɔni na taa sira minnu fɛ don nataw la sa, olu bɛɛ lajɛlen dantigɛra. Sanukow bɛ o la, ɲɔgɔndɛmɛkow bɛ o la, ka taa se farikolo ɲɛnajɛ ani sifinw dɛmɛni ma ani musolakaw dɛmɛni ma, k'olu bɛ olu sugandi ka baara kɛ o la. A ka d'u ye fana Mali a ka lafiya, bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn kɔnɔna na, ka kɛ ni malidenw ka hakɛw ye, ko o y'olu ka laɲini ye. Kanada ale miirinaba ye o ye. Ko degun jumɛn bɛ énergie la n'a tɛ ka se ka baara kɛ? Kununko énergie ɲɛmaayaso ale ye baabu sigi sen kan, tile 3 baabu min n'a bɛna na kɛ Bamakɔ yan. Mun bɛ k'a to énergie tɛ se ka baara kɛ? Énergie ka degun ye mun ye? Mun bɛ se ka kɛ yaasa kuran bɛ di maliden bɛɛ lajɛlen ma kudayi, a tɛ tigɛ fiyewu? O jakali jagabɔ baaraw, olu sigilen don sen kan. Min ye laɲiniba minnu bɛna na kɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na sa, énergie directeur ba a y'a jira sa ko a kɔni ka di a ye o ka don ba la. Min ye ko in yɛrɛ kurunbonkarili kɛnɛ kan kununko, n'o ye tile 3 baara baabu sigi in ye, a ɲɛmaaya tun bɛ ale yɛrɛ bolo, ni o ye Madani Dramé ye. Nfamara Berete, ale tun b'a kɛnɛ kan ye dunanjiginso dɔ kɔnɔna na Bamakɔ yan. Gɛlɛya mana kɛ cogo cogo, n'an y'an sigi k'a fɔ ka hakilinaw, dɔntaw, wulikajɔ, cɛsiri ani ŋaniya ɲuman, ni bɛɛ lajɛlen hakilina bɛnna o ma, a ka ca ala fɛ fura bɛ sɔrɔ gɛlɛyaw la. O hakilina de kɔnɔ, Énergie du Mali SA ɲɛmaayaso ye a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka bɔ marabolow kɔnɔ, bɛɛ ka na ɲɔgɔn dalajɛ Bamako yaasa ka kuma ɲɔgɔnya nafamaw bila sen kan, gɛlɛya minnu bɛ EDM kɔnɔ, baaraba min bɛ u bolo ani cɛsiri ni wulikajɔ minnu ni bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ yaasa ka énergie cakɛdaw bɛɛ lajɛlen kologiriya malidenw ka nafa kama, ni o de ye ka kuran sɔrɔ waati bɛɛ, ka u magoɲɛciw ɲɛnabɔ. Effectivement, a siɲɛ fɔlɔ k'a fɔ ko a lajɛrɛ ninnu don ka kɛ tan ko ka bɛn uniquement centre de l'intérieur ma, nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Donc nin fɛn na tan, an ka directeur général kura, a ka laɲini don. Donc tile 3 kɔnɔla la, hôtel Onomo la yan, an bɛna kuma an ka gɛlɛyaw kan. O gɛlɛya ninnu ye centre de l'intérieur ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye, u bi komi énergie yɛrɛ bɛ image mun na bi bi in na. Hali ni mɔgɔ min tɛ énergie la, u b'a dɔn k'a fɔ ko énergie gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye mun ye bi, mɔgɔw mago bɛ kuran hakɛ min na k'o sɔrɔ, u tɛ k'o sɔrɔ. Gɛlɛyaw la, a belebele fɔlɔ ye ka kuran sɔrɔ, kuran mun bɛ bɔli kɛ pour que maliyɛnw ka se ka kuran sɔrɔ 24 heures sur 24, ka hakili jakabɔ kɛ u tagacogow kan, ka tila ka fɛɛrɛw ɲini mun b'a to an bɛ se ka bɔ a gɛlɛya ninnu bɛɛ kɔnɔ. A dɔw bɛ se ka kɛ sisan san ye, a dɔw bɛ se ka kɛ wagati surun ye wala wagati jan ye. Énergie SA du Mali ɲɛmaaba Madani Dramé ka kɔrɔfɔw kɔnɔ, bakurubaya la, a da sera énergie bolofara min bɛ marabolo kɔnɔnaw la, olu nafa an'u jɔyɔrɔba min bɛ kuranko la. A ko gɛlɛya minnu bɛ énergie kɔnɔ, bakurubaya la, u dɔnnen don. O de la ko kabi a nana ɲɛmaaya la, u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa ka se ka fura sɔrɔ gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen na. EDM ɲɛmaa y'a yira baarakɛlaw la k'a fɔ ni tile damadɔ in kɔnɔ, u bɛ n'a laɲini mun kɛ, k'a bɛ layidu tɔw ye k'a fɔ u ka laɲini bɛɛ lajɛlen bɛna ta ba la, wa kulu bɛna sigi yaasa ka laɲini ninnu lakɔlɔsi, u bɛ se ka lawaleya cogo min. EDM ɲɛmaa ye wele bila baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ marabolo bɛɛ kɔnɔ, ko bɛɛ ka wulikajɔ, cɛsiri, baara ɲɛdɔn, jɛ ka baara ani ɲɔgɔn lamɛn, bɛɛ lajɛlen k'o k'i sinsin bere ye yaasa fangaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka jaabi ɲumanw bɔ. K'a b'a ɲini u fɛ Kɔrɔfɔw ka kɛ nɔgɔ tɛ mun na, ka gɛlɛyaw tɛntɛn k'u fɛsɛfɛsɛ a dogodogoninw bɛɛ lajɛlen, yaasa fura ɲɛnama bɛ sɔrɔ u la. Forobajaw tara a baara nundɔnni kuncɛ, baarakɛlaw ka sɔrɔ k'u ka sigi in daminɛ. U bɛna kumaɲɔgɔnya mun kɛ tile 3 kɔnɔ? Ayiwa Falaye, min ye énergie ye, nin baabu sigi in nin ka ɲi, nka directeur kura ko kuma in, u k'o jɔ ten. Directeur de don, a ye san 1 sɔrɔ yɔrɔ in na ye ka ban koyi. Darafe, ɛɛ a ye san 1 sɔrɔ ka ban. Directeur ko kura kuma kɔni t'a la tuguni. Baara ka kɛ, jaabi ka sɔrɔ, an mago b'o dɔrɔn de la sisan. Énergie baarakɛlaw, an b'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la don o don, yaasa kuran a bɛ se ka basigi cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na. N'an bɔra yen, kunun ko e ni ne, an yɛrɛ tun bɛ Bamakɔ gouvernorat kɔnɔna na, mara kamabɔli tɔgɔ la don min sigira farafinnakaw ka bankun ka Falaye, san 2012, nin baabu in ale sigili baaraw daminɛna ko yaasa ka se ka hakili jagabɔ kɛ mara kamabɔli la, mun ni mun sera ka kɛ, anw ka ɲinan ta dakun ye mun ye, ko ji ɲuman sɔrɔli k'o nɔgɔya togodalamaw bɛɛ lajɛlen ye. O la sa, mɛrilakaw, dugutigilakaw, kabilalakaw, ka taa se musokuntigiw ma, o bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ in kan sa. Minisiri 7 de tun bɛ kɛnɛ kan Falaye. Mara kamabɔli minisiri, n'o ye général de brigade Usumani Kulubali, Usumani Isa Kulubali ye, ale tun bɛ yen. Minisiri min bɛ Malikura ko kunna, n'o ye Yaya Gologo, tun bɛ kɛnɛ kan. Madina, anw yɛrɛ ka seri mandi, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan yen. Nka cɛ y'a tan dɛ, décentralisation minisiri y'a tan. Mamani Nasire, premier ministre nagakɔrɔ minisiri min n'o bɛ kalata ko kunna, ale fana tun bɛ yen. Min ye Ba Mariam Tangara ye, n'a bɛ Dunbiyalakaw ka sigi la, o fana tun bɛ kɛnɛ kan. Docteur Fasun Kulubali, baarakɛlaw ka minisiri Falaye, ale tun bɛ yen, ka taa fara ji ni kuran minisiri professeur Cɛmɔgɔ, o y'an ka petipetinin ye, ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan. Minisiri 7 de tun bɛ yen kɛnɛ kan fana. Jɔnjɔn tara ka di CNT ale maa minnu bɛ yen, ni olu bɛ baara kɛ commission kɔnɔna na, n'o ni administration territoriale baara bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, mara kamabɔli ko ta nasira fɛ, jɔnjɔn dira olu ma. Nka yan'o bɛɛ cɛ, minisiri Kulubali ye kuma min fɔ ye kunun, an ka jɛ ka o lamɛn. Waati wɛrɛ, an n'a tɔw bɛɛ lajɛlen da maaw tulo kan. Ok, an b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn. Fɛn fɛn sen y'a se yan, an baarakɛɲɔgɔn, an ka dugutigiw, an ka maakɔrɔw, an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw, an b'aw bɛɛ fo. Ministère de l'administration territoriale baarakɛla bɛɛ, an b'aw bɛɛ fo. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, minisiri hakɛ min bɛ yan, o b'a jira k'a fɔ jamana nin ko in, décentralisation and développement local, mara cɛbɔli, a t'an bolo tulonkɛ la. Bari an y'a fɔ yɔrɔ caman, dugu si tɛ développer n'a ma daminɛ jukɔrɔ ka yɛlɛ. O y'an hakilina ye, wa an dalen b'o la. Donc anw yɛrɛ bolo, an ka jamana in développement a bɛ daminɛ kominiw de la ka yɛlɛ. N'olu ma lafiya, duguba kɔnɔna tɛ lafiya. N'i bolila ka bɔ duguba burusi kɔnɔ ou bien togodaw la ka n'i sigi Bamakɔ, ni problème y'u sɔrɔ, u bɛ n'i sɔrɔ yan ou bien. Donc anw kɔni hakilila ye min ye, bɛɛ ka lafiya i sigiyɔrɔ la. Mɔgɔ si kana wuli ka tagama ka kilomɛtiriw kɛ k'i bɛ taa kalan kɛ ou bien k'i bɛ t'i yɛrɛ furakɛ. O de y'an ka laɲini ye. Donc aw yɛrɛ ɲɛ b'an tɔɲɔgɔn minisiriw la, a tɛ kɛ minnu kɔ, u bɛɛ bɛ yan. Ne y'a mɛn an bɛ yɛlɛma o yɛlɛma la bi, o ye ministère de la refondation ye, ale de bolo bɛ CNT bolo. Donc an ka foli b'a ye kosɛbɛ, parce que yɛlɛma bɛɛ bɛ tɛmɛ olu fɛ. An ye jiko kuma fɔ, an ka gouvernement na, ji tigi o bɛ yan, o ye ministre de l'énergie et de l'eau. O fana b'a jira k'a fɔ ko in a tɛ tulonkɛ la an bolo. Baarakɛda minisiri, o bɛ yan. Yɔrɔ o yɔrɔ, baara de bɛ yen. Ɔ ministre des transports et des infrastructures, an kɔni an n'ale bɛ ɲɔgɔn na nin tile 2 in na. Bari an kan ka taa biennale min kɛ Buguni, an bɛ fɛ Buguni ka jɔ k'a kɛ tama tama. Donc a ye ko caman boloda, mais an bɛ fɛ a ka siraw de da Buguni. An bɛ ɲɔgɔn na, o ma sɔrɔ fɔlɔ. Voilà, o tɛmɛnen kɔfɛ, ministre de l'environnement, an yɛrɛ ye assainissement ko kumaw mɛn, ko ka musow ni denmisɛnninw tɛgɛ don a la, a kana kɛ o kɔ. Bari n'i y'a mɛn an ka togodaw, an ka dugu, musow ni denmisɛnninw de don. N'i y'a mɛn du, musow ni denmisɛnninw de don. Donc o minisiriso fana bɛ yan. Ɔ o tɛmɛnen kɔ, ministre délégué, ale fana bɛ yan. An ka yɛlɛmaw, a tɛ k'ale fana kɔ. Yɛlɛma o yɛlɛma bɛ administration territoriale ko la, k'a ta constitution na, texte fɛn o fɛn yɛlɛmana ni san laban ninnu kɔnɔ, ale bolonɔ b'a bɛɛ la. Donc an ka foli b'u bɛɛ ye. Donc ka bɛɛ fo, an partenaire technique minnu y'an dɛmɛ baara la, olu bɛ yan. An balimakɛ min bɔra ka kuma ta, ale yɛrɛ nana, a ma mɛn, a nana tarata tɛmɛnen. Ale ye dunan ye Mali la. A ka activité fɔlɔ bɛnna administration territoriale ka activité ma. Sɔgɔma a ye dɔ kɛ, wula in na a ye dɔ kɛ. C'est pour lui souhaiter la bienvenue et il est d'origine iranienne. Donc an toɲɔgɔn b'an balima don, an ka foli b'a ye kosɛbɛ. An b'an ka association bɛɛ lajɛlen fo, k'an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo. Bari an ye min fɔ Anw bolo, an ka maires kɛlen don walasa ka dugudenw lafiya. Donc vraiment, an ka an jija o la. N'i y'a mɛn jamanadenw yɛrɛ ka da u ka jamana na, a bɛ daminɛ depuis togodaw de la, k'a daminɛ dugutigi la. An ye dugutigiw don ba la, mɔgɔw bɛɛ ɲɛ b'o la, o tɛ lakale bilen. Ni ko minnu bɛ kɛ, a bɛ daminɛ yen, mɔgɔw bɛ taa dugutigi fɛ yen. N'a bɔr'o la, n'a sera mairie la, a k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la. Sɔgɔmada na, n y'a fɔ, n bɛ segin a kan: ni mɔgɔw taara papier ɲini na mairie la, a y'u kunbɛn ni nisɔndiya ye, a y'a yir'u la k'a fɔ aw bɛ yen olu de kama. O bɛ ko nɔgɔya. Hali n'u bɛna ko min na, n'a jaabi t'aw bolo, u kunbɛn cogo, o bɛ dɔ b'u ka problème na. Donc an b'a ɲini mairie mɔgɔw fɛ, n bɛ segin a kan, u ka u bila jamanadenw ka bolo kan, u bɛ yen o de kama. N'o sera ka ɲɛ, a tɔ bɛɛ bɛ ɲɛ, a tɔ bɛɛ bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna. Donc ni journée in, ale bolodalen bɛ min kan, o ye ji ye. Jiko, aw bɛɛ b'a kalama, a ma nɔgɔn. Jamanakuntigi yɛrɛ ye forage 100 hakɛ min sen jamana kɔnɔ nin san laban in na, aw b'o dɔn. Donc ji kɔlɔsili, o ye baaraba de y'an bolo, ani an ka sigidaw jɛya, a bɛ f'o ma assainissement. Nin journée in bilalen don olu hukumu kɔnɔna la. Donc ko ka musow ni denmisɛnninw sen don ko bɛɛ la, fɛn o fɛn bɛ k'an ka sigidaw la, aw kana musow ni denmisɛnninw to kɔ. N'i ye musow to kɔ, i taara ka dugu fankelen to. Bari ni musow ye 50%, 51%, n'i ye ko o ko kɛ musow kɔ, en tout cas ne kɔni tɛ fɛn k'u kɔ. Donc an b'a ɲini aw fɛ, a ka musow ni denmisɛnninw sen don fɛn bɛɛ la. O de la n tagamaɲɔgɔn ye musow ye tuma bɛɛ. Hali ni n bɛ gouvernement mɔgɔ in tɛ, musow de bɛ na. Donc hakɛto b'a ka sa la, Mamadu, an t'a ka kulomajɔ la. Mara kamabɔli tɔgɔla don, o fana kɛra Korokaw fɛ yen kununko. Min ye Koro préfet ka dankan filanan, n'o o ye Mahamadu Kulubali ye, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Dugudenw caman bɔra ka ɲɛfɔli k'u ye maraboloko ta nasira la, mara bɛ se ka kɛ cogo min na, wolosɛbɛnko ale ni jiko kunkanko kuma, n'o o taara ka kɛ baabu in dakun ye sa. Ɲɛfɔli kɛra u ɲɛna o bɛɛ lajɛlen kan. Fasodenɲumanya waleyaw bɛ se ka kɛ cogo min na marabolo kɔnɔna na fana, da donna o fana na. Bi min ye Bankasikaw ye sa, olu y'a jira sa k'a fɔ ko yiri kɔni sɔrɔli, o bɛ ka gɛlɛya, n'o ye dɔgɔ ye. Bi bi na, maa minnu bɛ yen sa, n'olu kɔni bɛ dɔgɔ ci kɛ, ka dɔgɔ feere kɛ, ka dɔgɔ baara kɛ, k'olu taalen don kungow kɔnɔna na. O y'a jira sa k'a fɔ ko dɔgɔ siri, n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ sɔrɔ dɔrɔmɛ 100 la, bi a kɛlen don 140, 150 ye yɔrɔ dɔw la. Waleya in kɔni bɛ na to senna sa, sabula min ye samiyaji ye, ale fana bɛ senna hali bi. Bɛɛ lajɛlen taalen don i ka kungo la. Ɲɔnɔnkaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya Masina marabolo kɔnɔna na sa, an b'a jira o la k'a fɔ min ye Masinakaw fɛ, olu fana y'a jira sa ko jaba kɔni sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ. Jaba kun kilo tun b'a daminɛ 50 la ka taa se 60 ma, nka min ye u ka dɔgɔfiyɛ tɛmɛnen, n'o kɛra sibiri tɛmɛnen utikalo tile 8, a taara ye k'a fɔ sa ko 130 kilo kelen, a nana a yɛrɛ sɔrɔ o la dɔgɔ kɛnɛ kan Masinakaw fɛ yen. U y'a jira sa ko nin waleya in kɔni bɛ ka kɛ, sabula jaba min kun maralen bɛ yen, o de bɛ ka feere bi. Jabakuraw, olu ma se ka bɔ fɔlɔ ka sababu kɛ basigibaliya ni tajiko gɛlɛya min tun bɛ yen. Ntakakaw fɛ yen, Gawo marabolo la, kamalennin dɔ kɔni ye mugu dɔ ci ale la. Min ye funankɛnin ye sa, sanubɔyɔrɔ in kɔni kɔnɔna na Gawokaw fɛ, a ye bɛɛ lajɛlen maaw ta. Maa minnu bɛ yen ni waleya in kɛra olu ɲɛna sa, olu y'a jira sa k'a fɔ ko mugu kɔni de cira kamalen na a yɛrɛ jɔɲɔgɔnw fɛ koyi. N'o ye a yɛrɛ jɔɲɔgɔnw ye, jɔɲɔgɔn minnu don sa, olu kɔni ma se ka dɔn. Yɔrɔ in ye sanubɔyɔrɔ de ye, sanubɔyɔrɔ min yɛrɛ tun datugura k'a jira sa k'a fɔ ko maa si kana kɛ yen. Waleya in kɔni sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se ka ko tiɲɛ o bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya mɔgɔw ye. Sankaw, olu y'a jira sa ko olu ka kan binni min kɛra ka wolomasiri ta ye, wulikajɔ min kɛ a la, a diyar'u ye, a bɛnn'u ma, sabula baara kɛra cogo min na, a y'a to basigi ni lafiya tora san kɔnɔna na. Armée ko k'a fo a ka maa minnu fatura sa, Sankaw ko sa ko ka dugawu don kɛ u ye, ko Ala ka u dayɔrɔ sumaya. Maa joginnen minnu bɛ yen sa, ko olu tun bɛ maa 20 ɲɔgɔn bɔ, olu kɔni taara Sankaw fɛ yen, joginnen gɛlɛnmanbaw, hélicoptère ko o nana o ta. Sankaw y'a jira sa ko nin kɔfɛ, wulikajɔ ni cɛsiri ka wolomasiri tabaw k'olu senkɔrɔma don ni baara kɛ, o na kɛ bɛɛ lajɛlen ta ye. Gawokaw fɛ, bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn kumaw bɛ sen na tile 2 sa. Bɛɛ lajɛlen welelen don sa arajosow kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ. I ka misali ye min ye, i ye min ye bɛn ni kelenya la, miirina minnu b'i la ka se ka dugudenw lafaamuya, baabu bɛna sigi o kan. URTEL ale ni Sɛri kɔrɔw, olu de kɛlen ka nin sigi sen kan, arajoso ka se ka bɛn ni kelenya kuma fɔ. Bɛlizikaw, olu ka musaka bɔlen don ka di yiriwali, togodala yiriwali ko hukumu kɔnɔna na. Kalo 2 kɔnɔna na, maa 2 olu de kɛra, olu de kɔni fatura Bafulabɛkaw fɛ yen, ji o kɛra olu sababuya ye. Paranti dɔ kunun na sini ko ale kɔni tora ji la, ale y'i to koli de la ji la sa, a bɛ k'i pan k'i curu, k'i pan k'i curu fo jiwoyo nana ka taa n'ale Bakoyi ale kɔnɔna na Bafulabɛkaw fɛ yen. Waleya in kɛra nin kalo in tile 7. Seerew y'a jira sa k'a fɔ ko kamalen kɔni, ko a kɔni tun bɛ k'i pan k'i fili ji kɔnɔ de koyi. Min ye kurun ye sa, o de nana cɛna ka bɔ yen pewu. Ale taara a yɛrɛ sɔrɔ sa jiwoyo fɛ, o y'a ta ka taa n'a ye. A su o kɔni donna danganda yɛrɛ la ye. A su bɔlen kɔfɛ, min ye maa filanan ye sa, o kɔni ta kɛra juillet kalo tɛmɛnen kɔnɔna na. Min ye denmisɛnnin fitinin dɔ sa, ale kɔni tun bɛ k'i ko a n'a tɔɲɔgɔnw, ale fana tora ji la Bafulabɛ Bakoyi ale kɔnɔna na. Yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye u ka sɔrɔko ta nasira fɛ, Welesebugu mairie ale ye ɲɛfɔli kɛ, ɲɛfɔli min n'o o ye kɔmasegin ye. Musa Andelu Sagara ni ale ye préfet ye, maire fana, o fana tun bɛ kɛnɛ kan, n'o ye Welesebugu maire ye, ka ɲɛfɔli kɛ. 1 miliyari 1 ni miliyɔn 900, o de kɔni sɔrɔla. Miirinaw tun bɔlen don 1 miliyari 1 ni miliyɔn 700 de kan sa. A yirala k'a fɔ bi, min ye mairilakaw ye, u ye nin kɔmasegin min kɛ, foli kan ka k'u ye. Maire, n'o ye Bakari Samakɛ, a ye foli ta ka ɲɛsin mara kamabɔba baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma. Dugudenw degun n'a ta bɛɛ, ka se ka usuruw sara. Min ye nin kɔmasegin ye sa, fana bɛ tali kɛ mara kamabɔli sariya min sigilen don jamana kɔnɔna na, ka se ka maradenw labɔ u ka sɔrɔko kalama, k'o jagoyalen don mairie bɛɛ lajɛlen ma. Tɛnɛnkukaw bɛ wuli ka jɔ la u ka marabolo kɔnɔna na sa. Min ye nin utukalo in tile 14 ka taa bila tile 17 la, boloci bɛna kɛ. Denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ si 0 la ka taa se san 5 ma, u bɛna don duw kɔnɔna na ka se ka o baaraw kɛ. Nin boloci tako filanan min kɛlen filɛ nin sa, min y'u ka préfet, n'o ye Usumani Jamutene ye, ale yɛrɛ ye kow ɲɛbila baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ dugudenw ye, k'a yir'u la sa k'a fɔ kɔni bɛɛ k'i ka da yɛlɛ. Dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛmaa yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan. U ka laɲini ye min ye sa, kɛmɛ kɛmɛ sira la 95, o denmisɛnninw bolo ka se ka ci Tɛnɛnkun a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na. Farafinna kelenya ale ka bolo dogola don min sigilen don mara kamabɔli kunna sa, Bugunikaw fana ye o ɲɛnamaya. Min ye gouverneur ka directeur de cabinet ye, n'o ye Dramane Jakite, ale tun bɛ kɛnɛ kan. Baabu bɔra ka bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la, i n'a fɔ a kɛra Bamakɔ yan cogo min, yanni san 2020 ani san 2063 cɛ sa, ji o bɛ se ka don ba la cogo min na. Waleya in kɛnɛ kan sa, a kɛra sababu ye sa ɲɛfɔli ka kɛ barosigi senfɛ. Jiko olu ɲɛmaa bɛ Buguni yɛrɛ kɔnɔna na, n'o ye Karim Sisuma ye, ale ye ɲɛfɔli kɛ degun bɛ jiko la, ji bɛ se ka lafiya cogo min na, ji bɛ se ka walankata cogo min na mara kamabɔli ko hukumu kɔnɔna na, ani dugudenw ni maa minnu bɛ ni se bɛ olu ye, olu bɛ se k'u sen don baara in na cogo min na ka se ka nɔgɔya. A y'a jira sa k'a fɔ ko waleya caman bɛ yen n'olu sera ka sigi sen kan, jiko a bɛ se ka sinsin Buguni n'a marabolo n'a Tɛnkundugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Mara kamabɔli ko hukumu kɔnɔna na, sifinnakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ ani fasodenya waleyaw. Baabu ninnu ye taliko la. Falaye, u kana tulonkɛ Buguni jiko la dɛ, an taatɔ don yen. Ɔhɔ, onzième biennale Buguni, ɔhɔ, Buguni biennale, n bɛ min f'i ye, a ɲɔgɔnna tɛna kɛ dɛ. Ɔhɔ, hali n'a ma Tumutu bɔ sa, an kɔni da ɲɔgɔnna fana bɛ fama ka kɛ, sabula min ko bɛ Buguni gouverneur kɔnɔ, fulakɛ n'o Usumani wele, n'a sera ka ɲɛ sɔrɔ, ɛɛ, a bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna a ma. Ka Buguni cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo, Baninkɔkaw k'an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo, sabula olu fana ni Buguni bɛ dancɛ bɔ, n'o ye Joyilakaw ye. Mali jɛkulu min sigilen don josariyaw lafasali hukumu kɔnɔna na sa, ale ye waleya kɔn, waleya min ni o kɛra Bɛrɛtakaw fɛ, muso 10 minnu tora ko senfɛ, n'o ye dugujukɔrɔmugu pɛrɛnna n'u ye, n'u tun taatɔ don Sangafo la. O waleya in ko o ma diya u ye bi, a ma bɛn u ma sini. Muso olu jɔyɔrɔ ka bon cogo min na gaw kɔnɔna na, min ye waleya in ye sa, ko k'a sɛgɛsɛgɛ, kuma tɛ denmisɛnnin npogotiginin kelen tun bɛ a la, yaasa a ko bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na Bɛrɛtakaw fɛ yen. Josariya lafasatɔn min b'an fɛ yan, n'o ye CNDH ye, ale ka laɲini ye o ye. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. AES jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen, n'olu ka baara bɛnnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ni hinɛ ma sa, olu ka foroba lajɛ filanan sigira Wagadugukaw fɛ yen. Mali, Burukina, Niger, olu bɛɛ lajɛlen tun b'o ko in kɛnɛ kan yen. Minisiri minnu bɛ jamanaw kɔnɔna na, n'olu ka baara bɛnnen don kɛnɛyako ma, anw yɛrɛ tɔgɔ la sa, colonel major Asa Bajalo, ale bɛ ko in kɛnɛ kan yen. Baara in bɛna tali kɛ min na sa, u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma AES tɔgɔ la, ka jɛkulu sigi, maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila, maa minnu bɛ yen ni dɛmɛ kan ka ta ka ɲɛsin olu ma, min ye AES tɔgɔ la, ka se ka o sigi sen kan. Baara in bɛ to senna sa fo utukalo tile 12, n'o ye sini ye. Burukina Fasokaw fɛ sa, min ye gasoil kɔni ye, k'o sɔngɔ yɛlɛla. 15 o farala kan, n'o y'a sɔrɔ 135 kun don, a kɛra 150 ye nin waati in na k'a daminɛ ntɛnɛn tɛmɛnen na. Gouvernement ko ko a b'o kɛ ko sabula ale bɛ ka dɛmɛ min ta ka don gasoil ko la yaasa dugudenw bɛ se k'a sɔrɔ, u bɛna n'a lajɛ ka dɔ bɔ o la, bɛɛ lajɛlen ka se ka i sen don gasoil sanni na i yɛrɛ tɔgɔ la. Halisa Burkina Fasokaw fɛ yen sa, an b'a jira k'a fɔ ko u sera ka panneau, n'o ye panneau solaire dɔ sigi Bobo Julasokaw fɛ yen, méga 26 buruburu 4. Baara in ale bɛnna miliyari 33 ma. Waleya in kɛkun ye sa Bobo Julaso kɔnɔna na sa, min ye kuranko kɔni a bɛ se ka basigi cogo min, hali Burukina yɛrɛ fana baara bɛ se ka basigi cogo min na. Madagaskarikaw fɛ yen, sariya sunba min bɛ yen, n'o ye Madagaskarikaw ka sariya sunba ye, ale y'a jira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw bɛ minnu bɛ furancɛla fanga kunna sa, k'olu yamaruyalen don bi dugukolo fɛn fɛn tun bɛ yen n'o kun minɛna jɔnya waati k'o lasegin faso ma, k'u bɛ se ka o baaraw kɛ faasi, ko foyi tɛ bɔ a la, sabula dugukolo sɛbɛn minnu b'u la, sɛbɛn jɔnjɔnw tɛ. Min ye Espagne ale marabolo min bɛ n'o ye Ceutakaw ye, olu ka président a y'a jira sa, n'o ye Juan Jesus Vivas ye, ko olu kɔni bɛna maa bɛ sa k'o ye tunkaranke u ka dugukolo kan, u bɛna n'u bɛɛ lajɛlen cɛ ka t'u bila yɔrɔ dɔ la fɔlɔ yanni k'u gɛn ka bɔ Ceuta yɛrɛ kɔnɔna na. Waleya in bɛ tali kɛ min na sa, maa 75, maa 72, olu min tun y'u purukuti ka don ko in kɔnɔ u ka jamana kɔnɔna na ni Madrid yɛrɛ n'o tun ye o jaabi n'u ka faaba ye. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya in ye, a kɛlen don ka degun caman ta ka ɲɛsin Espagne ma, kuma tɛ ani farajɛ jamanaw olu cɛ. Min ye Kɔlɔnbikaw fɛ yen sa, dugukolo kɔni ye yɛrɛyɛrɛli kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen kununko, maa 69 o de ni tora waleya in senfɛ. Tiɲɛni caman kɛra nin waleya min kɛlen filɛ nin sa, u ka dugu caman bɛ yen a kɔlɔlɔ bolila ka Bogota bɛ o la, Quito, Panama, i n'a fɔ u ka jamana ɲɛmaaw ye a fɔ cogo min na. Fiɲɛkolon fantanbada dɔ fana wulila Sinikaw fɛ ani sanba, o fana ye tiɲɛni kɛ Sinikaw fɛ yen. Pankurun minnu tun kan ka wuli sa u ka jamana kɔnɔ, pankurun 100 o ɲɔgɔnna ma se ka baara kɛ kununko ka sababuya kɛ min ye fiɲɛ in ale ni sanji in ye, o ye tiɲɛni min kɛ u ka jamana kɔnɔna na. Sɔrɔko ta na sira fɛ sa, ko min ye malo ye, malo sɛnɛnaw farafinna kɔnɔna na, k'olu bɛna dɔ fara u ka sɔrɔ kan kɛmɛ kɛmɛ sarada la 1.6. FAO ale y'a jira nka ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na sa, min ye san 2026 ka taa san 2027 ma, malo min bɛ sɛnɛ diɲɛ kɔnɔ, o ye tɔni miliyɔn 552 ye. Min ye farafinna ta kɔni ye tɔni miliyɔn 29 buruburu 3 ye. Ko dɔ bɛna fara o kan, ko sabula farafinnakaw fɛ yen bi ba donnen don sɛnɛko la, kɛrɛnkɛrɛnnenya maloko la. Malo suguya wɛrɛw fana sɔrɔlen don farafinnakaw bolo yaasa ka se ka dɔ fara u ka duntaw kan. Min ye dunkafa sabatiliko fana ye, k'o sinsinnen don kosɛbɛ. Coupe d'Afrique ale hukumu kɔnɔna na sa, fala ye, an b'a jira sa k'a fɔ musolakaw ka Coupe d'Afrique min bɛ ka taa Marɔkukaw fɛ yen, a sera a kuncɛyɔrɔ la koyi. Ni Ala sɔnna a ma, sini demi-finale olu bɛ taa Arabakaw fɛ yen. Algérie ale ni Malawi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, min ye Maroc ale ni Cameroun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O la sa, jɔnjɔn kɔni o bilalen don sa dimanche don na, ni Ala n'a kira sɔnna a ma. Min ye finale fitinin ye sa, o bɛ taa sibiri nata in. Min ye Coupe d'Afrique ye sa, ale kɔni tun bɛ senna Marɔkukaw olu fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka a jatew olu lajɛ. Halisa farikolo ko ta nasira la, fala ye, an ka ntolacila min bɛ yen, n'o o ye Alibilal Ture ye, ko ale kɔni kan ka taa Parmekaw fɛ Itali. Kibaruya in dira Fédération malienne de football maaw fɛ. U ye dugawu kɛ sa min ye Alibilal ye, ko Ala ka yen kɛ a taafan ye, fiɲɛ ko Ala k'o kɛ a yɛlɛnso ye, yaasa ka se ka sekuraw sɔrɔ Aigle a kana baara kɛ olu ka ko hukumu kɔnɔna na. Joliba AC tɔn ɲɛmaaya jɔyɔrɔw bala ye, olu bɛ ka di an terikɛ an'an balimakɛ, n'o o ye Bɛnba Sila ye, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Donald. Bamakɔkuraka don, AS Bamakɔkura ɲɛmaaba de ye ale ye. Joliba ɲɛmaaw ye danaya d'a ka fala ye. Joliba centre de formation min bɛ yen, ale de kɛra o directeur ba ye nin waati in na, yaasa ka se ka baaraw kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Joliba ka taa ale kanu na, denmisɛnninnakaw bɛ se cogo min na ka olu sigi sen kan. Min ye biennale sportive ye, fala ye, kununko basket la sa, Kulukoro ni Kidal, o ko tora Kulukoro ta la 40 ni 34. Min ye Moti ye, ale fana ye se sɔrɔ Sikaso kan 33-27. Nin ye cɛlakaw fanfɛla ye. Min ye Buguni ale ni Tɔnbukutu tun bɛ ɲɔgɔn na, k'o tora Buguni ta la 47-18. Kucala ni Segu tun bɛ ɲɔgɔn na, k'o tora Segu ta la min ye 48-19. Musolakaw fɛ kununko sɔgɔma sa, Kulukoro ni Kidali tun bɛ ɲɔgɔn na, o ko tora Kulukoro ta la 36-34. Min ye Moti ale ni Sikaso tun bɛ ɲɔgɔn na, o ko tora Moti ta la 45-21. Buguni ale ni Tumutu tun bɛ ɲɔgɔn na, o ko tora Buguni ta la 29-19. Min ye Kucala ye sa, ale ni Segu tun bɛ ɲɔgɔn na, Kucala buruna Segu ɲɛkɔrɔ 30. ka taa Segu kanu na Kucala ka 20. Sufɛ sa cɛlakaw fɛ yen, Banjagara ni Joyila olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ 53 ka taa Banjagara kanu na, Joyila ka 34. Duwanza ale ni Ɲoro tun bɛ ɲɔgɔn na, min ye Duwanza ye se sɔrɔ 28 11. Kita ale ni Menaka tun bɛ ɲɔgɔn na, Kita ye se sɔrɔ 48 20. Min ye Tawudeni ale ni Nara tun bɛ ɲɔgɔn na, min ye Tawudeni ye se sɔrɔ Tawudeni buruna Nara ɲɛkɔrɔ 47 39. Bamakɔ Bamakɔ ale ni San tun bɛ ɲɔgɔn na, o ko tora Bamakɔ ta la 45 27. Musolakaw fɛ sa, min ye Banjagara ye, ale kɔni ni Joyila tun bɛ ɲɔgɔn na, Banjagara ta kɛra 7 ye, Joyila ta kɛra 50 ye. Min ye Duwanza ye, ale ni Ɲoro tun bɛ ɲɔgɔn na, o ko tora min ye Duwanza ta la 43 41. Kita ale ni Menaka tun bɛ ɲɔgɔn na, 65 ka taa Kita kanu na, Menaka ale ka 10. Min ye Tawudeni ni Nara ye ɲɔgɔn sɔrɔ, nin bɛɛ lajɛlen musolakaw fɛ yen, o ko sera ka to sa min ye Tawudeni ta la 32 21. Bamakɔ ani San, o ko tora Bamakɔ la 62, San ale ka min ye San ka 20. Falaye, n'Ala sɔnna a ma, bi sɔgɔmada in na yɛrɛ ka ban, n'a ma daminɛ ka ban, sabula a wuladafɛla don, farikolo ɲɛnajɛ n'o ye balontan ye, ale quart de finale bɛ tan bi nɛgɛ kanɲɛ 16 Mamadu Konate la. Falaye, Kita ani Buguni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 16. Min ye wula fɛ sa, Banjagara ani Segu nɛgɛ kanɲɛ 18, o bɛ kɛ Mamadu Konate la. Wɛnzɛn Kulubali ale tɔgɔla ntolaci kɛnɛ na sa, Tɔnbɔkutu ani Kucala bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 16. Min ye nɛgɛ kanɲɛ 18, Kayi ani Bamakɔ. Aa, nin ka di dɛ Falaye, Kayi ni Bamakɔ, sabula olu de tun bɛ ka 3 ni 4 ni 5 kɛ maaw la. Farikolo ɲɛnajɛ in fana, n'o ye balontan in ye, ale ye siɲɛ 2 miniti 30 de ye, mi-temps bɛ a la miniti 10, donc olu tɛ se ka 45 minutes ta pour que a ko bɛ se ka teliya cogo min na. Nin ye biennale artistique ye, jeu d'échec fana b'a la. N'Ala sɔnna a ma, sini an na o jaabiw di maaw ma. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Min ye baara ye, ale sigira sen kan ka se k'a lawaleya k'a lase aw ma. Ana Jara fɛ, Falaye Keyita ani ne yɛrɛ, a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don.